ديني يعين سلام على الأيام. مولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما Cherifla TV la jaba wamba fo nislam ka fulinu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Oka jamukan hukumu konnala no ye Dinè Baro ye. Dinè Baro ye jamukan ni asire no Cherifla TV la ni abe wuli ka se karamɔgɔ ma ani ka karamɔgɔ bisimila walasa ka baro kɛ ni u ye diinɛ kunnafoni na. Ni waati na an bɛ taama sira kan an kɛlen bɛ kan kunda Abidjan kan. Abidjan o ye Côte d'Ivoire faaba ye. Bi ani an ka sheikhuba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Aboubacar FOFANA, Cheikhul A'imma fi Sahil al-Aj. Ni ko Sheikh Aboubacar FOFANA farafina ani farajira maa dogolen tɛ, a ka cɛsiri ani a ka wuli ka jɔ la diinɛ baaraw la. A jɔyɔrɔ ka bon diinɛ baaraw la kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana kan. A diinɛ koɲaw bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ ale la. Silamɛ tɔnba min n'o ye alimamiw ka tɔn ye, n'o ye kozi min ye, o ɲɛmaaba don. A y'an bisimila bi, an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔw la. Yani an ka don an ka baro kɔnɔ, an bɛ an ka cɛkɔrɔba fo k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An fa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn, an bisimilali la nin waati in na. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min, ne jɛmukan ye Dinè Baro a sigilen bɛ Cherifla TV la. An ka Cherifla Asida Cherif Usman Manana Haidara ka laɲini don k'an ka wuli ka se aw ma. Dakuruɲa fila min bɛ aw bolo, an bɛ fɛ ka baro kɛ fɛn min kan, o ye Ala ɲɛsiranɲɛ. O de ɲininen don silamɛ fɛ. Dakuruɲa fila min ani ladilikan min b'i bolo ka ɲɛsin silamɛw ma Ala ɲɛsiranɲɛ kan, i b'o lase an ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An bɛ waati min na bi diɲɛ kɔnɔ silamɛya baara bɛrɛ la. A ko tɛ a birama n'a kun tɛ kelen ye. Silamɛya kɛlɛyɔrɔ sɛyara. A jugu barika bonyana. U yɛrɛ fana ka jugu a kɛlɛ siraw fana sɛyara. Ni o waati dun sera silamɛw bolo, jigisigi wɛrɛ tɛ silamɛw yɛrɛ la fɔ Ala. Mais u ka jigisigi Ala la, o bɛ se ka sinji fɛn min kan, ka basi fɛn min kan, o y'u ni Ala yɛrɛ cɛ ye. O mɔgɔ minnu bɛ diinɛ baara la, n'a ka taa sɔrɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna gbɛyalen don diinɛ na, k'a fɔ a bɛɛ ta hami ye diinɛ in yɛrɛ kɔrɔta ye, k'a fɔ a bɛɛ ta hami ye silamɛw yɛrɛ ka sabati ye, k'a fɔ a bɛɛ ka hami ye silamɛw yɛrɛ ka walawala ye diɲɛ kɔnɔ, ani k'u basigi ka u ka arijinɛ sɔrɔ. Ni ŋaniya tala kɛ ten, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nka ni karamɔgɔ minnu kan ka diinɛ lase, n'olu ni nana Ala fɛn wɛrɛ kan, n'a ma kɛ ni Ala ɲini ye, Ala ta diɲɛ ɲini ye, n'o tɛ diinɛ, n'o t'a baara la, fo ka taa kɛ ko wɛrɛ ye, n'a kɛlaw ye, Ala b'i bolo bɔ an kɔrɔ, an yɛrɛ fana bɛ sɛgɛn. O kosɔn an yɛrɛ kɔni ka min dɔn diinɛ baara la, k'u kun n'an silamɛw n'an wulila n'a ye bi, n'an k'an ni saniya, n'an k'an ŋaniya saniya, n'an y'an jigila Ala kan, ka ko kɛ diinɛ baara la, k'a laɲini, n'a laɲini ne k'a fɔ ko diinɛ in de ye sabati, Ala dun ta de ye diinɛ in ye. N'o kɛra ten, baara bɛ taga ɲɛfɛ. Rasulullah y'a yira sallallahu alaihi wa sallam, a ko ale y'a lɔn k'a fɔ aya kelen b'ale bolo kuranna kɔnɔ, ni silamɛw tun k'o ta ka baara kɛ n'o ye, k'a tun b'u wasa. O aya, sahabaw y'a ɲininka k'o ye aya jumɛn ye? A ko man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. An bɛ gɛlɛya o gɛlɛya la, Ala ko n'an siranna Ala ɲɛ, n'an ye Ala cɛ dilan, n'an ye an ka baaraw bɛɛ kɛ ka bɛn Ala Taala yɛrɛ ka diɲɛ ɲini ma, k'a kɛ ka bɛn Ala Taala ka sara ɲini ma, k'a kɛ ka bɛn arijinɛ ɲini ma, n'an ye baaraw kɛ ten ka siran Ala ɲɛ, Ala ye min ye ko yaj'al lahu makhraja, mɔgɔ n'o kɔni donn'i ka baara la, ale kɔni bɛ bɔda d'i ma. Crise sugu o sugu, bɛlɛya sugu o sugu, ni an y'an yɛrɛ sɔrɔ a cɛ ma an silamɛw, n'an siranna Ala ɲɛ, Ala ko man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ale bɛriya min b'an kan,
nafolo ko hamin dula demso na fukata jana time salama de wonde be bobe kata yire fili jika tawro tula ko no fili no wujigi tigela parce que o ki bulu bo ala bulu woni ala ti nyomo bulu har jige femi ala tali har jige ala duna ka bla yoro na ko ba di ma yoro ba di ma ti calcul ke o man yattaqilla yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ala ba di ma nama kani batige ala ba di ma fana nama kani awa kubre o sobla sa anga bariya min man kambi anga dina barakula ko munum be bariya min be nangwa ka noya ala ko wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra ni yusran alanye ala bi ka ku noya bari islamu ni ka ku du noya deni be ala israel la ante sigi ala israel ma nan sigla ala israel ma kan ngan nyaw kusanya kan ngan nyaw gbe kan jugu kusanya kan yire kulu alay ala ko ka be boda dama akobe awa faratuka anga ku noya ayira faratodo wa in tattaqullaha ja'al lakum furqana nausrana alanye ko nausrana alanye abe franfasha dauma o kore munye abe hakli dauma obe tafano awira la tumi ani furqana dine makasra chika iraila e tafano mbare islamo ni o kala dama denye ka ku noye ka boda dima diya be noye ambe mingi islamo wi ko sey ala alama salama ala yasra ba adoyala na fulu ku barka fitna buyena muka o dumba nyini ni sra su ku bela jininye forat me foni muka so yari ke baradala salama dugula asumo to me madoya ngabi de mi sigila warba kuna na ma shaman sonya be ba fo ma ku kala dingulu yi nana na bauma ka fo be kala sunani ule na ke sebe awa ki juru kurata ka na fulu nyini halalala o kala fagoyay o to mana ku yele mana ambulu na do yele mana ambulu ala fana bi se mo anga kula na balu masaniya ni balu nogola de munu mena soro balu nogoni kono o femme balo le be war fen noni mo be do an kono o le be na yele maka ke manu o manu le be ke denye de men be soro wala ko ka ke den barka may o ke mo sabatiri ala refna te son bo inna allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba ala yi fen sanmay adun te fen na fo fen sanma o to na be menyini Islamu fe ame menyini islamaya nyemo yere fe islamaya almamu fe ana wajul kelaw fe ambe anjija ambe baramina bara inka sabati limariyaka aka sabati ala yasrayaka aka sanya sabati konangbeaka ani ala cheibe na ala chebela ala be siku bela na ndigila na alaka ala be siku bela ema be kafiru duwera tudu kafiru tega fuika ala tare kuyi ala talaka dugukulu ala talaka sangulu ala talaka bawi ala talaka kuyi wo tisse ka ala karaba fuila me ala ifomi abi munu abi sabadi ngati dese ala ma jibana ala ma sutra bara mi mambulu ansira yoro na bi setanye dabari tanye ambe minyi islamo fana fe ka faraninka o yi ala dari ba woni munu be nyona o barka ka boanye semi mbuyi o setanye diya kulon mumbula bi o diya kulon tana ando fami mambulu tuyano me tuyame mambulu an tate ala talo ana ko kalifa ala la amba nyini amba de islama bela jirin fe ko war kono ani mali kono ani ko region jamana be kono ala lomba ka ala dari pour ka nga bo situation na وكا على الدري فلكو سلاح المؤمن الدعاء سلاح المؤمن دعاء ولي مؤمن كاكل كمناي ان سلا يروم نبي كا على الدعاء الاسلام يجوجه نامو كه ان فان دويلا انو فان ما دوا دورا كوسون ان يري كا كودو على لا woni an yere ka yere mali woni an ka haramu dum woni an ka jugu cien woni ka ku an fanga ba awa yaye misalia do be salibu kala watila nasara kuntigi do ay
aka nasara dɔ bila ko ka taa don silamɛw ka kan kɔnɔ k'a filɛ fɛn min bɛ yen o tun kan ka silamɛw kɛlɛ a taara ka taa don silamɛw ka kan kɔnɔ ka tile 2 kɛ a b'u kɔlɔsi a y'a sɔrɔ su fɛ silamɛ minnu bɛ yen u bɛɛ bɛ wuli ka seli u bɛ su ban seli la ni dugusɛ bɛɛla u bɛɛ bɛ sun na u bɛ sun don u bɛ ɲɔgɔn bonya u bɛ kow segin a nɔ na ni min ye tiɲɛni kɛ u bɛ sariya b'o tigi la ni min ye ko dɔ kɛ o b'u latilen ka bila sira ɲuman kan a ye silamɛw ye u bɛ lahara ɲuman min na alaɲɛsiranya mun b'u la u sɛbɛn b'u ka di na duma a ko sigila ka t'o fɔ a ka kundigicɛ ye a y'o fɔ a ka kundigicɛ ɲɛna min kɛ o kundigicɛ n'o ye nasaraw ka kundigi ye olu na o min tun kan ka gɛrɛ ka silamɛw kan o ko mɔgɔ minnu bɛ nin lahara sugu in na ko i ka don dugu jukɔrɔ k'a sɔrɔ n'o dugu kɛlɛ ye ala yɛrɛ ka rubu da dusukun na wala ko sanurki fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billah ni silamɛw lahala ɲɛna n'anw yɛrɛ kandala n'an siranna ala ɲɛ ala b'a to waraba yɛrɛ bɛ siran ɲɛ nka n'an ma siran ala ɲɛ fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ dɔn an na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne fa i bɛ hakɛto hali bi i da sera ala ɲɛ siranɲɛ in ma n'a fɔra kɛ ala ɲɛ siranɲɛ in bɛ lasɔrɔ cogo di an bɛ se ka mun de kɛ walasa ka ala ɲɛ siranɲɛ in lasɔrɔ ala ɲɛ siranɲɛ dɔ wɛrɛ tɛ an ka gbɛrɛ ala la i ka lɔ rasul y'a fɔ hadisu kudusi kɔnɔ ala kumakan na a ko man adali waliyan faqad adantuhu bil harb a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye ne ala teri dɔ kɛlɛ a ko ne bɛ kɛlɛ o tigi kɛlɛ a ko fana ko k'a fɔ a ko ne ka jɔn ma i man don ne ala la ni fɛn ye min ka di n ye ka tɛmɛ n ka farida min ni k'o faridaya kan alaw taara ye fɛn min wajibiya kan ko an k'o kɛ seli la ani sunna ani jakala ani hiji a ko an bɛ se ka fɛn min ta k'an yɛrɛ bɛrɛ ala la n'o ka di ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye faridaw ye a ko wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها أكوني nga jɔn ma to ka fa bi gbɛrɛ ni ala la faridaw kɔfɛ ni nafilaw ye nafila seliw nafila sun nafila sarakaw nafila hijiw ka ko ɲumanw kɛ ka sinjiw tugu ka baara ɲumanw kɛ ko a bɛ tugu la fo ni ala bɛ taa kanu a ko ni ne y'a kanu ni ala k'a kanu n bɛ k'a tulo 2 ye n bɛ k'a ɲɛ ye n bɛ k'a bolo 2 ye n bɛ k'a sen 2 ye an karamɔgɔ ni ala kɛra anw tolo ni an ɲɛ ni an bolo n'an sen ye mɔgɔ bɛ s'an na mɔgɔ tɛ s'an na a fɔ an tɛ sira ɲini k'o siraw ta ka o sufɛ seliw k'o kɛ ka o nafila seliw kɛ ka sarakaw bɔ ka ko ɲumanw kɛ ka sinjiw dilan ka diɲɛ yɛrɛ dilan k'an ka hami kɛ diɲɛ ta dilan ye anw kana k'a tiɲɛbaga ye anw ye k'a dilanbaga ye anw silamɛw anw cila o de kama silamɛya fana dira an ma o de kosɔn n'an y'o sira ta o fana b'a to ala bɛ sira nɔgɔya an ye ka alaɲɛsiranya d'an ma alaɲɛsiranya fana nɔ mun b'a la alasiranya ye di fɛn de ala b'a di de n'i ye baaraw kɛ ka taga ala ma ka ala yɔrɔ ɲini walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana a ko minnu ye i juru kɔrɔ ta ne ala ka ko ɲɛɲini na a ko bɛna sira dayɛlɛ o mɔgɔ ye u bɛna ye hali bi ala ma sira dayɛlɛ na ala ma siran ala ɲɛ sallallahu alaihi wasallam bi an ɲɛ b'a la silamɛw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw bɛ taabolow ni ɲɔgɔn cɛ aw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye aw ka baara ye ka silamɛya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kuluba kelen bɛɛ ka kan kelen fɔ bɛɛ ummatu la ilaha illallah de bi e bɛ mun de fɔ silamɛw ye farafaralen ninnu na bi farafara ye an yɛrɛ kɔni ma kun dɔ a la kɛlɛfu mun bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw kan k'o dabila an bɛ fɛn min ɲini o ye arijinɛ tigi ye ala ye tigi wɛrɛ t'a la an mɔgɔw b'o ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah an bɛɛ ka gbɛrɛ ɲɔgɔn na an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma parce que k'u bɛ yɔrɔ min n'an ma yafa ɲɔgɔn ma
n'a ma yafa ɲɔgɔn ma a kow bɛna gwɛlɛya parce que a ma kɛna wala a kɛlana c'est vrai a kɛr'i la i dimina mais rasuli kuma ko la taghdab k'i kana dimi kosɛbɛ naam kosɛbɛ ala kuma wal afina anin nas ko minnu bɛ yafa mɔgɔw ma wal kazimin al ghayz wal afina anin nas minnu b'u ka dimi mara ani minnu bɛ yafa ɲɔgɔn ma a ko arajinɛ dilan b'o mɔgɔw de n'an kɛra o mɔgɔw ye ka fɔ an bɛ yafa ɲɔgɔn ma an tɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ an tɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ n'o kɛra inshallah ala bɛ sira da yɛrɛ an ye an yɛrɛ fana ka kiliya t'an yɛrɛ bolo wala y'a yira kira la wa anfaqna ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim hali ni tun ye diɲɛ nafolo bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'i bɛ an kɛ kelen ye i tɛ k'an kɛ kelen ye walakin Allah allafa baynahum innahu azizun hakim ala de b'an kɛ kelen ye mais anw tɛ se ka bɛn n'an ala ma bɛn Allahu akbar ala m'an bɛn ala m'an ala bɛn sallallahu alaihi wasallam Cheikhana dakunya laban jumɛn bolo ladilikanw na ni an kɔni an bɛ min fɔ silamɛw wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu a y'aw bolo k'ala ka juru kelen na aw kana fara bawo fɛn min b'an fara o de ye diɲɛ kow ye kundigiya ko nafolo ko kɛlɛ o kɛlɛ b'anw ka misiriw kɔnɔ a bɛɛ ye ka fɔ ka kɛ ta ka bɔ yen ne k'an bila place la tɔgɔ ɲini nafolo ɲini awa bonya ɲini n'o tu bɔra la ala ko tɛ ni ala ɲini lo n'ale ɲini lo i dɔ la i sela ɲɛfɛ o i sela cɛma o i sela kɔfɛ o i baraji bɛ se ala fɛ ala m'an dɛmɛ o tuma na kɛlɛ mun bɛ yen ala ko tɛ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala ko tɛ i ka silamɛw yɛrɛ kun kelen ye ɲɔgɔn na bi silamɛw kɛ k'i kɔ don ala la hali arabu jamanaw kɔnɔ i b'a sɔrɔ kɛlɛ caman bɛ yen kɛlɛ minnu bɛ yen a bɛɛ kun ye mun ye bi an ye u ye ala le tola yen kabini waati jan seli tola yen sunw yɛrɛ tola yen ala siraw tola yen bɛɛ donna sira wɛrɛw la hali silamɛya tɔgɔ b'aw la n'ala nana kɔ k'u ka silamɛw dɛmɛ n'ala ye malakaw bila k'u ka silamɛw dɛmɛ n'a ma silamɛw ye dun a bɛ gɛlɛya ala m'an dɛmɛ ala an sutura ala an bɛn kelen ma ala an bɛn kelen ma ala kana an fara sallallahu alaihi wasallam subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin inshallah an bɛ an ka alimami fo ka wale ɲɔgɔn dɔn n'o ye Sheikh Aboubacar FOFANA i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ la cogo min na Cheikhul Aima a ye an bisimilali min kɛ ka d'a ka waati kɔrɔnin kɛ nka a y'a ka waati dɔ di an ma ladilikan minnu n'a bɔra ka kɛ an bɛ Alahu taala a mɛn cogo ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen a bɔra ka dugawu minnu fana kɛ ala ka dugawu in jaabi an bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ a ye ala k'a mɛn an ɲɛ ala k'a mɛn an ɲɛkɔrɔ ala k'o kɛ kira n'a somɔgɔw bonya n'u barika kama an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw ka jɛmukan in kanuli la n'aw ka jɛmukan in filɛ kun mɛn na n'o ye Dinɛ Baro ye an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka jɛmukan nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu